Ok. Alhamdulillah, Dieu merci. Elle femme. Et tiens, ni blâme mo waré ni. Afa iri ambla. Ne le bika kuma do messi sanu ne tirim so ni ga kula. Kuma ni kunne de. O de mun kuma. Ne bolo ne ni kala ko kuma be la. Do jara me ga la ri mawo. Isuf no ye ga kuma yi. O jara ni mble ko tu. Barsa mo ni be ton nabi. Ite mo kuma na ni. Mata awre be fe ka tan ga furi. Cher la ni siragi akili to de tirim so la. Abe jani ko sebere. Barsa ni ate chewre la mi kanu ngata mega. Como blere venisse buga kanu do au fa la. Iba do ne au kan tu na. Mais ne kunya ko ta ga di Djeli gemma. O de kunya sai ga ma o tu fo ya. O na décourager do ni. Ga ayo hadi lati de. Nya di Djeli gemma sa na la sono ba ko ni. Ate la isi. Ne o kuma ko ni umle bi o ki ba ga tuma. Barsa mo go jugu chama bari sigiru nai. Ko ni furu kile teke. Na epoke akodi Djeli ga jmerima. Djeli Sarre wonte. Awo Djeli Sarre yere do kodo. Comme ale yan sigida Djeli bai. O kama ne kunya ko nyamuga ta ga dale ma. Male amang tuju bawo de fone ya. O de tene décourager ko. Jaira kuma se Djeli ma folo. E ma sigi ko nyamuga ta ga di mo shofo Djeli Sarre. Sigida la beba do Nafikiya yanno. Ko doron tere me kuma kire ti. Ani tu ya bla. No folo kuma ta go Djeli Sarre. Basa de bu fitini. Le Sarre nya bolo di. Kana nu fo yana re. Janera kuma da glamba ma folo. No ga nu kuma jarai. Nga kargon na ten kuma kere. Na nyoy ama kuma to ge ko. Ala ka ni kada. Amina. Ala sala ka ko ni. Amina. Amantli, mumiga moto la. Ne tati moto koi. Ne tu me fais un agneau royal. Koro kadi. Ava pasita. Ibi anga sayu sakala. Yen jatga koseba ne dinte do. E kanga nyongoy. Koro kadi. Tonto jabagene. Amandi de ne jorolim bari sere e mabi. Ko ga jorawa. Aywa migi lame. Ne fare kramogo wenzen. Abotolan koma kere convocation dam. Ne kuna ni Djeli. Yala sa igan fabla. Tiano ne re convocation di fama. Nga antalen polisi la. Aga mogo do tranga moto wardi. An farla nyogona. Aywa tonto jabagene. O diarani. Ngale fanya matunne lona. Abe kile flabo. Ni kuna fona lo sorara. Ibe kibaria. Ne be sirani. Nala sonama amageti. Djeli Sarre. Aga tore. Ramso yani. Bashi tilakun. Bashi foite. Ni ne yɛrɛ kun tatɔ ya ka yɔrɔ de la. Ne kɔrɔkɛ ma kuma ɲɛfiya. E kɔrɔkɛ ye jɔn ni? Ne ɲɔnɔ ba tɛ la ten dɛ. Nka a bi ko n delila k'i ye fɔlikɛ yɔrɔ dɔ la. Djeli Sarre, e bɛ sɔn k'o fɔ. E dun kanubagaba dɔ ye ne ye. Sabula e tɛ fɔli kɛ yɔrɔ si ni ne ma taa n sigi yen nɔ. O de kama ne y'a fɔ n kɔrɔkɛ ye a k'a f'i ye i kana ne ka kɔɲɔ fɔli kɛ. Ale dun ko k'a y'a f'i ye k'i ko problème t'a la. Ko i k'o fɔ e ye varan dɔgɔnin de ya aw bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ mɛnɛ nka ne salama de bɛ siran mɔgɔ ɲɛ nka i bɛ se k'i pousse k'i gɛrɛ. Awɔ ne ye varan dɔgɔnin ye a tun ka di ne ye i kana ne ka kɔɲɔ fɔli de kɛ. Tiɲɛ don
Varan kun ye kɔɲɔko fɔ ne ye a bɛ 2 semaines ɲɔgɔn bɔ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya dɔw ye ne sɔrɔ n ka baara kɔnɔna la nka wariko gɛlɛya tɛ dɛ bana gɛlɛya de don ne yɛrɛ tun b'o sira de kan sisan n bɛna taa ko ɲɛɲini. Ko bana wa o dun gɛlɛyara komi ne ka mariage ma se fɔlɔ a bɛ se ka kɛ bana bɛ nɔgɔya n'o cɛ. Ayiwa baasi tɛ n'Ala sɔnna n'a ye n sɔrɔ cogo min na o tɛ. O don an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya di Ala ka nɔgɔya kɛ k'a ban pewu n'o tɛ ne ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la min bɛ se ka ne ka fɔli kɛ ne tɛ dɛ. Ka bɔ a la o ma gɛlɛ ka k'a ye o de ka gɛlɛn i dugure. Aba. Djeli, i fari fagalen bɔ nin ko in tɛ fari faga kun bɔ ko ma b'a kɛli ma o tɛ b'a fɔli ma su n'i dogo i kobaga la nɔgɔli bɛ taa lahara. Bilen ne tɛ se ka n dogo i la ne kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ni e i yɛrɛ ka kuma la su n'i dogo i kobaga la i nɔgɔli bɛ taa lahara. E bɛ mami dɔn wa? Mami jɔn? Marakadenni mami. Awɔ min mami dɔn ala ma kilasi kɛ. Mami de bɔra ne fɛ o don la k'ale ka mariage ye le 13 k'a fɔ ne ni Isufu ka kanu ma kɔrɔ ni mami ka furu in ye k'a fɔ Isufu ka furu ko in ko sɛbɛlama don ne ma d'a la sabula n bɛ ka kuma dɔ mɛn sisan ko Isufu tɛ malien ko guinéen de don. Djeli dɛ Isufu yɛrɛ de tɛ kuma mɛn n'a tɛ sɛbɛ kɛ a tɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka gɛrɛ ni Jean tɛ Paul lo koyi. Djeli dɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka e bɛ Isufu somɔgɔ jɔnjɔn jumɛn dɔ Bamakɔ kɔnɔ yan? A ko n delila ka cɛkɔrɔba dɔ yira ne la dɛ ko y'a bɛnkɛ o yɛrɛ kɛra kare de kɔnɔ. Walasa an ka se k'a dɔn guinéen don malien don somɔgɔ b'a la wa somɔgɔ t'a la wa tila ka Isufu wele n t'a gan da la yɛrɛ yɛrɛ de ne ma t'i yira somɔgɔ la kana ko dabila dɛ. Ok n y'a mɛn n bɛ tila sisan n bɛ crédit ta k'a wele n'a kɛra cogo min na n b'a ɲɛf'i ɲɛna. Djeli ni crédit t'i kun crédit bɛ ne kun an ka Isufu wele sisan an ka nin ko in kuma kɛ yan nɔ. Komi n ka téléphone tɛ yan a ka numéro tɛ n kun na ni n donna so kɔnɔ n b'a ka numéro d'i ma. Janjo ne ko janjo diari la karamɔgɔ wɛzɛn janjo diara janjo ne ko janjo diari la karamɔgɔ wɛzɛn janjo diara janjo ne ko janjo te dia bela karamɔgɔ wɛzɛn janjo diari la o ye janfɔ jugu kɔlɔn min se ɲɛ e taaro o ko la o ko inu ɲɛnabɔ la duwawu den to man di janfa la o kun ye kɔlɔn jugu ba min se ni duwawu kuti kɔ karamɔgɔ wɛzɛn kun bɛ to janfa la karamɔgɔ wɛzɛn. Jigiri kɔnɔ filɛ. Karamɔgɔ. Tabarikala tabarikala. Cɛden ma ba fɔli ye dɛ. Nka sɛji ta ka na n b'a tɔ ɲɛf'i. Karamɔgɔ wɛzɛn. Karamɔgɔ. Ayi nin ye ɲangara fɔli de ye o. I filɛ ka nin sɔn min da nin ye. I bɛ nin da studio la nin. Bari n yɛrɛ ye ɲangara ko dɔw kɛ Zigiri Cɛmɔgɔ ko maa t'i yɛrɛ fɔ. Nin kelen nin bɛ kuma dɛ. Maa t'i yɛrɛ fɔ kuma nin ye kuma kɔrɔw de ye nka tiɲɛ kɔrɔw tɛ. N'i b'i ka dɔnni dɔn i b'a fɔ dɛ. O bɛ fɔ dɛrɛ. E ni caman tɛ kelen ye dɛ. Ayi Zigiri kɔnɔ i ma nkalon tigɛ o yɔrɔ la koyi. O don o de ne dara la n ko ni karamɔgɔ caman tɛ kelen ye. Cɛw aw yɛrɛ bɛ ɲangara da dɔw la. Alahu akibaru olu yɛrɛ bɛna dɔnni minɛ ne bolo sufɛ. Ne yɛrɛ filɛ k'a f'i ye. Wɛzɛn. N tɛgɛ filɛ. Karamɔgɔ. Ayi Zigiri Cɛmɔgɔ. Maaba fɔlɔ ne ka di ye tɛmɛ n'a ye. Karamɔgɔ wɛzɛn. Ayi karamɔgɔ min bɛ dɔnni d'i ma ka tila k'i sɔn o ye ne karamɔgɔ wɛzɛn. Nka karamɔgɔ wɛzɛn a fɛn kelen kɔni ko ye ne jɔra dɛ. O ye mun ye. N ko n y'a mɛn mɔgɔw da di. Ko y'i minɛ ka taa ni arrondissement na. Cɛmɔgɔ o kɛra. Cɛmɔgɔ. Cɛw yen ka di ni yan ye. Karamɔgɔ wɛzɛn. Ne yɛrɛ filɛ k'a f'i ye. N ko
u ka cɛni barika bannen min bɛ sigida la yan ko jabakɛnɛ waa layi kɛnɛ de. Jabakɛnɛ. Arasamani. Komi ko dɔ tɛmɛna ne n'ale ni ɲɔgɔn cɛ ale mana ne nɔfɛ yan so fiyewu fo ka t'o kɛ ka fangalata ye nka ne taara a kunna jala dɛ. Cogo di ta. Bari ni ne yɛrɛ karamɔgɔ wɛnsɛn kun ma don arrondissement in kɔnɔ jabakɛnɛ nɔfɛ wa a tun tɛ bɔ yen. Zigiri kɔnɔ. E bɛ taa plainte do maa contrôle la ka taa sɔrɔ plainte min bɛ contrôle yen nɔ ka taa ni plainte 100. Alahu akbar. N ko a nana dɔrɔn u y'a minɛ ko bɛ tigɛ k'a la n ko pu ani fa ye n ko yan ka di ne ye. N ka ye sabali. Nka aw tɛ kelen ye han. N ko denmisɛnnin don. O y'a sɔrɔ depuis an ma se a ka moto pine ci la. N ko depuis yan yɔrɔ la janfa bɛ yen. Nka zigiri cɛman kɔ ne de y'a deli walahi ka commissaire deli ka commissaire y'a bila. O kɔfɛ jabakɛnɛ min da don a kuma la bilen wa. Ko kuma kɔ. Karamɔgɔ ka ja karamɔgɔ ti kelen ye karamɔgɔ wɛnsɛnni tɔw ti kelen ye karamɔgɔ ka ja karamɔgɔ ti kelen ye karamɔgɔ wɛnsɛnni tɔw ti kelen ye de e ka karamɔgɔya ɲɛɲini ala ye dɔnni di ma i bɛ ko kɛ ka baara kɛ ko ka diɲɛ ba i ni caman ti kɛ kelen ye. Alhamdulillah. Ayi zigiri cɛmɔgɔ bɛɛ kɛ samala ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan. Ayi zigiri dala i bɛ zigiri dala ta 120 dɔnni bɛ zigiri dala min bɔla ta la o man ca dɛ n bɛɛ kɛ samala ɲɔgɔn ka tila ka dɔnni d'i ma ni ala ye maa o maa ci k'a kulonkɛla folikɛyɔrɔ la a tigi bɛ bo ni sugunɛ kɛ yɛrɛ ɲɛnɛ n b'o k'i ye dɛrɛ i b'o kɛ n ye n b'o kɛ ne b'a dɔn k'i b'o kɛ o i komi ne kun y'a mɛn k'o y'i minɛ n tilala k'a mɛn tugun k'i bila la n ko n'a ma ɲɛ i bilala a ka kan ka na ɲangara da i la sabula ne yɛrɛ b'a dɔn k'i tɛ to yen. Ayi zigiri kɔnɔ o kɔni ye maa juguw ka kuma de ye o sinon karamɔgɔ yɛrɛ fana ka dɔgɔ min ma wele fanga la ne ta in tɛ kɛ kojugu ye ne kɔni b'a dɔn y'a ye cogo di. n y'a faamu nka n bɛ fɛ ka sira ɲini nka sanni n ka taa komi e yɛrɛ bɔra ka layiduw ta n ye sisan n y'o kɛ n'a y'a sɔrɔ n bɛ se ka na o layidukaw nɔfɛ don min na n'i kun y'o fɔ n ye a bɛ diya n ye. Ayi zigiri cɛmɔgɔ e ko ka di ne koyi cɛw ne ka artisiw la ne ma e bila maa si ɲɛ fɔlɔ awɔ komi nasi dilan de b'a la sinon n kun b'a sɛbɛnni dɔw d'i ma sisan nka i bɛ taa ka na sini ni heure 1 na i bɛ na n bɛ nasi dɔw d'i ma o kɔni n'i y'o mun kɔni Bamakɔ bɛɛ b'e tɔgɔ fɔ e kɔni e bɛ tɛmɛ maaw la de wuru wɔrɔ. Wɛnsɛn ni m'o k'i ye o kɔrɔ ko n tɛ karamɔgɔ. Karamɔgɔ ne dan b'i la o. Wala. O tuma ne bɛna sira ɲini. Kuma sira b'i bolo. Ni Ala sɔnna. Alhamdulillah. An bɛ bɛn sini inshallah. Inshallah. Ala ka sini ɲuman ye.